Balimao Anyakuma, très urgent. Balimao, révélation bado de bi. Mercredi 1er juillet 2026. Malien, Kabakobe Dugukono. Et quand docteur Shogel Kokala Maïga, Kaye million keme duru ka o de di yere wolo mogoma. Koka million keme fladi ne segu tungarama. Malien ay kuma ina mbega kuma bade fo bide. Mbega kuma mu fonyena. Malien ni kuma bade de. Ko docteur Shogel Kokala Maïga million keme duru di yere wolo mogoma. Koka million keme fla koko di ne segu tungarama. Wala sa anga Assimi Goïta janfa. Anga tugu Shogel ko. Anga Shogel ka anga candidat yi. Anga campagne damne Shogel yi. Malien. Wallahi min kale Qur'an la. Ala ka femba mi Qur'an. Malien ni kunine kara rapport yi. Mali servi de renseignement de flek kan rapport semaine. Ka yelena yi kuduba. Kata di Assimi Goïta ma. Benbe kasula klubena. Yere wolo mogo klubena ko in keraba kala. Nem yere wolo mogo chama baya kumake. Nkonte janfanti demunu bora yere wolo nkonto lumade. Yere wolo halala deun klubena bi. Yere wolo deun klubena bi. Bega kuma ina mede. Ni rapport de sebena. Amaye Abdou Nyankumba seben kuma be ko Shogel ga ko an be ka campagne ke Shogel ma Abdou Nyankumba seben kuma be ya. Ama fa kunfe. Malien ko sur la tugo jume mena segere de fo nyana bi. Uya an woledi. Nya fa na tugo na uya an woledi. Kanga ta fara batulu nyanka akli be kuma ina matla kuma ina alibi. Le fait que Assimi Goïta kumbe fe ka yere wolo ci ka M5 ci ka morceau nu fara wonga ka ta fara ko beka tuku batulu ko batulu de ale ka kan batulu de bale ka parti gérer. Le fait que mogo ma so ma 600 ou tara 600 Mali service de renseignement de tara rapport ke 600 ko Shogel be fe ka ke ko docteur Shogel be fe ka ke candidat ko ya en corrompu ko ka million keme fladi ne segu tungarama ko ka million keme durudi yere wolo ma. Assimi Goïta ye kuma infole Assimi réagira ben ba kalama ntena do to la o to est top secret nteno fo parce que au droit tembolo ko fo ne o fo droit be donc kuma bora romi même ma kun oroka maloni rapport de taraka fo kuluba service de renseignement mumbe ko ka marfa tugu yoro nyini Mali ka ta tege da oluka o service de renseignement o ka barate dore kangalon tege ka nora ere deme bagawula Malien be ka kuma ina mede c'est-à-dire que aramade ni bina i bina oro mi te joro la de mais i talona oro mi be joro oro la Malien kono ni bite kelenge de ne segu tungara sigi ka Assimi ga soutien na jabi ne segu tungara Assimi a hina de bennabi ko bubu mobile ne nyang kol de Assimi ga soutien bi c'est-à-dire que ka c'est-à-dire quoi? Oye ka boss sebe sanfe ka bin fok you ko kardi. E chenara madeni halakire be son ko bema. Billahi tallahi. C'est-à-dire que c'est-à-dire où est dégradé qu'à ce niveau m'nota donc quoi. Wallahi Allah. Wallahi où est la bi. Oye chewa Assimi bin choko chuko arade. Où est un rapport de que on kan parce que amon so bulutama. Où est un critical. Où est galon tike. Ka fo vidéo do yena ko misi ko docteur Shogel Kokala Maïga misi duru dinema ou ya bla Abdou Nyangere abla ka page sans fait Abdou Nyang kelengele nyata ka bla ka page sans fait comme misi duru de diranema ne borane nkali ou yon toya de ou ya fodoro ne fagarwa kumbe village la otar on na o ere ko kale bena bamako ko fara ko misi duru diranema a to ma doni yele quoi. Ça dit que nyani viro ke kumini kunjime na ba kundo kairalo nunu be ça dit nunu be ka jamana joke uboloko jamana joy chatri body quoi uboloko jamana joy science fiction di uboloko révolution korode ni mogodo kungolo maninge bo boy ne rebe agla oluboloko fendo do iba agla abina fo sanno etara boutique la e bon sang o bon ma jaida e o la file tara bon resa oluboloko révolution be tindi
o yan galon noro awna Malion ala te fangai na Assimi here soro fangai kono aga shibo ni teke kono fangai te nya Assimi bulu ni ko kan galon na maraka awon de kumba Assimi sankorta mena fenkele ndoro ira awla ka kan dia goyan galon teke kan ndoro benna awna nga janga na je folo aba ke do munte fakani ira la be feka do re ira la aba ke to L'Afrique regarde le Mali aujourd'hui. Dans une certaine mesure, le destin de l'Afrique se joue au Mali aujourd'hui. Et c'est pourquoi les peuples africains partout soutiennent la lutte du peuple malien. Ma bana. Peu. Di jama min bora. Amadeli ka bo Afrique présidentielle. Ni jama min bora. Amadeli ka bo Burkina, Amadeli ka bo Niger. Jusqu'à présent, c'est le record mondial. Afrique béagnon Amadeli ka ke. C'est la plus grande mobilisation dans l'histoire de l'Afrique. Wallahi nyo Amadeli ka ke. Malien be de bora. Hali banabaka tombe docteur Sola be bora. John do barake. Ando barake. Ando togodi. Est-ce que mounou be ka Assimi soutenir bu se kan jama la bo ou kata boulevard fleni? Depuis Assimi ben janfa ka docteur Choguel ko kala maïga janfa aya foka ka touga jamala bo boulevard la outisi sauf la boulikene fle kunu an ma yele munu ma kunu no politicien nye no lu tara bi boulevard la obise ka jamala bo obise ka boulevard fabi mais kunu oluk me marché ke an kumbolu tuyi am awma on saraka dore ça dépend mais Assimi reste soutenu faut dusukasi kelen mene segu tungar la nate ka bane Assimi ka kola ça dit ayere be ka soutenu ayere be transition ayere konna na de o transition kele konna be ka on kele quoi ça be ka Choguel kele ou be ka mo environnement sara ka doya ou tabla ou be fe ka gain mais ou ta ou be sara wa gain to amina ou be ngalon fara nyon kan ye mama ya bara ngalon tege ya abaga bara ka ngalon ro mo la fin saba de batikila soit nyamadendo soit horon kolo ama bo horon nyuma kono ou be beta soro afana bakume galon teke a héritage du manyana ma de ten galon teke mega tiende fana de ye mama galon teke kada e fin sabadu soit aya héritage ta beta soro fani babe galon teke de galon teke tawla hala de horon de be molu ya janfala c'est janfa manga fara madina mais nous e janfanti dewndi billahi taala ou ya on janfa do mani bikili ay jama mun bora est-ce que Abdou Niang ni bubu mabel mana bobi kataka alu nous se kali palefa ni Abdou Niang ni bubu mabel ko ka communication ko ka ta pale de kitila o tseka fabi walla utisi wa ira ki binade c'est-à-dire ni danga dia sinde quoi ça dit ka boyir la kabi jama min bora ni do o ka soro on de au sangorota togo fenfebe Assimina e ma on saraka dore ko Choguel le docteur Choguel ko kala maïga ko million keme durudi yere wolo ma ta yere wolo mo ngani ngalondu bo servitara sema mo nganga wuli kata iya da gali yoro nyini servitara sema mo nganga wuli kata Amadou Koufa yoro nyini olu sigi Bamako uyu katambe ke mo bla nyogonadla ni ya bi nunu e fanga soro ka kidali soro wallahi ala ba do akira ba do docteur Choguel ko kala maïga ko ay sabali ube ka mo bla ka chekoroba la goshi a to ngani vocal kala anga ni vocal la me folo chokora ko ay sabali demisenu kele ma ban folo u bolo ko kele bana Assimi Goïta nunu bolo ko kele bana de quoi anga janga nyoro la me folo non nte fe ka nyoro kala ko adama de sebi choko ka sabali e charama de nga sabali se kere choko sabali bon nunu ma sabali de men nunu bolo ko olu ngani bolo keni ayi anga janga name no mais bakore amargo kuma danyere kanwe amargo daras cheba min ka o Choguel de sino Assimi nunu yu ka kalo kononton ke France ko kalo kononton usara ni ibeka ka san wolo fly amargo madolo makwe do mena décider la
k'i ka cɛ belebele kɛra premier ministre o don de faransi y'i bolo bɔ mali bolo o don ne ka sanction bere bɛɛ lajɛlen ta k'i sigi fo n'a kɛra ye k'a b'a dabila wa a kɛlen a ye fɛnɛ a y'a dabila bon ne t'a dɔn o de bɛ se ka bɔ premier ministre la cogoya min na k'anw bɛ tila ka sunɔgɔ ka gɔrɔntɔ quoi ni maliyɛnw b'a kalama anw ma Asimi wele a nana n'a yɛrɛ ye maliyɛnw ye maa min wele o de kɛra Sogɛli ye peuple de y'a sigi o de filɛ ka gɔrɔntɔ faso la nin bi an ka hɛrɛ a bɛna dɛ mais a yɔrɔ ka jan dɛ ma banna halalaw bɛ dugu in kɔnɔ dɛ ama Usman Sonko ye Usman Sonko filɛ Usman Sonko janfara dɔrɔn parti bɛɛ tugura kɔ a bɛ se ka hɔrɔnya fɔ n'i bɛ hɔrɔnya ɲini taa Sénégal n bɛ tila ka vidéo spéciale kɛ donc o de kun don ka yiraw la Asimi Goïta bin yɔrɔ dɔwɛrɛ tɛ janfa de don a y'a kalekan janfa a y'a baarakɛɲɔgɔn janfa Asimi Goïta ni M5 de baara kɛ a tɔgɔ sɔrɔ sinon a kunkolo t'a la ko kɛra n'Asimi ye tɔgɔ sɔrɔ la ka idée t'a si ye ça ne fait malien encore de faamuya parce que kunfin den dɔw sigilen bɛ sɔrɔsiw d'an sauver sɔrɔsiw d'an c'est à dire hali wulu bɛ réfléchir ka ne ye mɔgɔ dɔw ye ka kuma fɔ dɔrɔn ne bɛ n ka samara sen fila de don ka bɔ quoi M5 de nana n'a ka 10.17 mesures ye ka tɔgɔ di Asimi ma aw b'a jɔ ko sɔrɔsiw de an fɛnɛ Asimi na fɛn kelen jumɛn bɛ ka idée bɔra Asimi na ko malien bɛ se k'i disi gosi n'a ye a y'a kelen yira docteur Sogɛli Kokala Mayiga bɔra premier ministère la don min na fo bi Belle Sarabo donna kaso la don min na fo bi ka docteur Sogɛli Kokala Mayiga k'olu bɛɛ bɔ yen depuis Asimi Goïta Ben ni Sogɛli janfa don fo bi a ye fɛn jumɛn kɛ ka hɛrɛ bɛ ka se malien ma a kelen tɛ yen an ɲɛ bɛ wulu dɔw la ko ni sɔrɔsiw tɛ kan kun bɛ sa c'est à dire ni ne ye n kuma mɛn mɔgɔ da quoi hali ne bɛ wulu ne bɛ da wulu la ka tɛmɛ i kan parce que cɛ sababu n'i y'a adamaden i ɲɔgɔn tɛ sababu de don Sékou Touré tɔgɔ min sɔrɔ a ka discours la n ko dɔ d'a sɛbɛn k'a d'a ma dɔ d'a sɛbɛn o Alfousseni Diallo n ko d'a kɛ a ka fɛngɛ a ka adjoint Sékou Touré je mɛn n ko Sékou Touré ka régime numéro 2 kun ye fila de kun don o de kun b'a ka discours in bɛɛ sɛbɛn est ce que a b'o kalama maa a ma janfa fo ka taa saya sa ma hɔrɔn i bɛ sa i man ka janfa kɛ Asimi donna janfa la dɔrɔn a barika banna anw ni ala n'a kɛra cɛ ko ɲangi ni bubu de bɛ ka Asimi c'est à dire a kɛra c'est à dire cɛ binna e masa nin ye dangadenya sin de ye nin et puis dɔw bɛ bolo ko nin ka ɲi dɔw bɛ k'anw kɛlɛ hali sini k'anw ye fasoden jugu ye ala tɛ se ka barika don jamana in na k'an to ni hakɛ in kan wallahi hakɛ de bɛ ka jamana lasigi gɛlɛya fɛn fɛn jamana in ka hakɛ de don ani fɛn dɔnbaliya ani fisiri waleya anw de ye walidenw na bɔ ko ka changement kɛ olu ka sa o changement ka yɛlɛma k'o kɛ sunguruba entretien fo n'a ka sɔrɔ ala ko ni ala ko ye tiɲɛ n dalen bɛ ala la ala ye tiɲɛ de wallahi Asimi Goïta fo k'i sa i tɛ ɲɛ sɔrɔ jamana ko in na n'a kɛra maliyɛnw ka fɔ de ma ko ɲamɔgɔden tatɔ filɛ kari in kɔnɔ tant que Ben bɛ kaso la tant que docteur Sogɛli Kokala Mayiga bɛ kaso la tant que Arasbat bɛ kaso la Orozu Poivron ninnu bɛ kaso la nkalon kan ani Clément Dabele bɛ kaso la nkalon kan ni e ye ɲɛ sɔrɔ Mali ko la maliyɛn bɛɛ ka fɔ ne Sékou Tounkara ma ko tout ɲamɔgɔden tatɔ filɛ ne bɔra kuma la